Assalamu alaikum. Ma vidéo s'adresse à mon fils, Chico, général 223. Chico, mon fils. Malon, comme bigini na cheche. Mais ma nyene fait alakama, kirabaka no koso. Sallallahu alaihi wasallam. Bigini toiti. Bigini be etamina konole. Abe ala lebo. Vraiment, nga fo Diobala et quoi et kumani ye bigini ni dabla. Ça peut jouer sur son moral, ça peut la stresser. Tu as des soeurs, tu as une épouse aussi. Mais malo keremi baje, ne ba ngene fe ala kama kiraba kama koso. Sallallahu alaihi wasallam. Chico Sabari, laisse la fille en paix. Et malo monede, mais c'est trop, c'est beaucoup. Je suis sûr que mon Fanabé ni ba fouiller pour d'arrêter. Il faut voir son état et puis à l'oncle Walidene qu'elle est sous mi ba tchena de ses cabans, c'est pas normal. Tu as aussi des sœurs, je pense, tu as des mamans, tu as des tantes. Bigini ne mérite pas ça. C'est vraiment trop. Sincèrement, c'est trop. Moi, je vais mousser à comment fanite. Abala les bourras, ni bala les bourras. En bécan, cabrodo, bigini ya et son. Dogo Nenine, pardon. Pardon, mon fils. Hein, tu me respectes bien, tu as de l'affection pour moi. Mais je ne comprends pas. Quelqu'un il est à Dabla. Ça ne se fait pas. Il faut avoir pitié de Dieu. Sincèrement. J'espère que tu vas me comprendre. Même de l'Ilaïbe, c'est quand même difficile. Je ne peux pas rester comme ça, comme si je ne vois pas les choses se passer. À Dabla. Faut laisser. Elle est en état de grossesse, elle va bientôt accoucher. Hein? Aïe, Sabari, c'est pas bien. C'est pas bien. Hein? Chico, vraiment, je compte sur toi. Mais alors, si la madame est bien, il est Sabari Korolo. Sabari Teko Kafo, puis Sarana, mais à toi. Hein? En bec à Goumakaraka, Anga Moukutala, Mourikarana. Mais il est elle est mariée. Une vidéo est adressée Mbala, la Mama Africa, la Baobab, la bibliothèque, la mère de tous les panafricains, Aïcha Kouni. Nga ne ba ma famille abe fili la. Il paraît que ne ba ye vidéo korokoro do de depuis ni manga in début là ne kumana chien kele ça a été un peu fort. Oh, il paraît qu'il y a une vidéo de bi a choqué donné quoi. Donc a une vidéo qui ka adressé na ama adressé na kojugu kan a adressé à dende sinon comme c'est quand to fili kono. Maman big respect nyembolo fla dango kambolo dandisi kan qu'il faut sabla ini bonya kaka ibe bonya mérite kojugu. Maman ne date koina amena ne retire kabonu koina nya fo bela jele intenda douala parce que akokera muso kele a plus forte raison muso konoma kata kombo kele parce que ne ba don de na fa mi de moni. Maman lairu dedu nya dima devant le monde ni kele ni ndabo la mena nya fo wa bi mesega ka me lairu nkura ya ekama kele ni nda ya la dron c'est que me fait intervenir à Kadabla sinon kele inte parke tukuni inte kumala inte kele inke ni alaka je tanke woni nkungulu bin kandala hakili kai adafaleno ndate do kele na kafo mbe juguma fo mugoshima woni ba nyini kulabe kadla mente ka chien baay komi e adlan chugumina afrique kono komi e adlan chugumina mali kono komi e adlan chugumina faranfina be jien be yaro be sonendo e beka bonya be eka ma mère akun kadne e se ma se yoromina ne ka teme yenka e ma se ka minke ne ka se ka opeke ma mère sabla ne be feka e ka imagine yokona de soro
ne bɛ fɛ ka kɛ e ɲɔgɔnna bibliothèque di ne b'a dɔn o tɛ sɔrɔ muso kɔnɔma burujali la donc halisa i kan sama ni duwawu ye video min n'i y'a ye n'a y'i choqué n bɛ yafa ɲini fɛ video kɔrɔ don i b'a dɔn anw ye denmisɛnninw ye fili b'an sɔrɔ kuma bɛɛ nka n'Ala sɔnna ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ reproduit inshallah e kama mɔgɔ caman bɛ cœur bɛna apaiser nin ko in yɛrɛ la sabula anw bɛ ba bɔra ka kuma yɔrɔ min na yarɔ kuma tɔ tɛ to bilen hakɛto b'o kan big respect la mama Africa Aïcha Kone.